Yastabdil qauman a bɛna maa a bɛna ni maaw ye k'olu bila aw nɔrɔ ghayrakum min y'aw tana ye ولا تضروه aw tɛ se ka ala tɔɔrɔ شيئا foyi den kelen na والله Allahu taala qadirun ala ye se masa ye على كل شيء n ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan إلا تنصروه illa tansuruhu إلا تنصروه aw silamɛw n'a ma sɔn ka Mamadu dɛmɛ فقد نصره الله baati Allahu taala y'a dɛmɛ إذ wagati min أخرجه الذين ni maaw y'a labɔ kafaru maaw minnu kafiriya u y'a labɔ bagan kɔnɔ ثاني اثنين o don Muhamadu ye fila ka filanan ye ale ye kelen ye Seydina Abubakar ye filanan ye wagati min هما Muhamadu ni Seydina Abubakar في الغار u fila bɛ gari sawuri kɔnɔ إذ wagati min يقول ni Seydina ni Muhamadu bɛ k'a fɔ sahibi a jɛɲɔgɔnkɛ Abubakar ma لا تحزن Seydina Abubakar i bɛ kafiru sen sabara la a ko kira ma ni dɔ y'a kunbiri sa ban ye ala kira k'a ma a ko ma zannuka bi ithnaini Allahu salisuhuma e ka bisigi ye maa fila la ye jumɛn ye maa fila min n'ala y'o sabanan ye la tahzan la tahzan i kana bɔ ɲɔgɔn inna Allah i k'a dɔn Allahu taala maana ala faralen man kan n'a ka dɛmɛ ye وأنزل الله سكينته Allahu taala y'a ka maa faguliya jigin ale ala kira kan وأيده a ye ala kira sɛmɛndiya بجنود ni kɛlɛbolow ye lam tarawa aw silamɛw m'o ye dɛ kira bɔra magan magan kɔnɔ tuma min n'a bɛna sani k'a se a fɔra malikɛ ba kelen o k'i bila a nɔfɛ u k'u sen k'a sen nɔ ye u sen nɔ y'a sen nɔ ye maakɛ ba kelen o b'a nɔfɛ a nana don kuluwo kɔrɔ dɔrɔn k'olu k'a garder min nana a ye a tigi ibiri ka kɔnɔni minɛ a fan kan han a tun bɛ malikɛ ɲɛna k'a bolo bɛ tɛmɛ o kan n'a bolo kun tɛmɛna kan a b'a ɲɛkisɛ fila ci malikɛ tun b'a ɲɛkisɛ fila ci a ye kɔnɔ ta ka kɔnɔ bila kɔnɔ panna ka tila ka segin ka na a ko ninnu donna yan u bɔra sɔrɔ de n'a sɔrɔ u donna yan ɛɛ kɔnɔ in ɲaga tun tɛ to yan ɲaga tun bɛ tiɲɛ ka bɔ yan n'u kun donna fan tun bɛ bin fan tun bɛ ci k'u ti yan o furancɛ bɛɛ yamaru dara ntalen dala ma zonzanni a nana jan dilan dingɛ da la han n'i nana la i b'a fɔ ko nin jan u nana jan in na tuma min a y'a sɔrɔ fɛn ko fɛn dɔw minɛnen b'a la yarɔ kunun fɛn ala b'o ta k'o kɛ bi fɛn ye n'a y'a ja salon fɛn a b'o kɛ bi fɛn ye salon fɛn a b'a kɛ bi fɛn ye o nana ka na lajɛ ko ko ni dɔ y'i kanto ko nin yɛrɛ nin ntalen dala ye ko nin yɛrɛ si ka kɔrɔ ni Muhamadu si ye o y'o fɔ u yɛlɛla. ذن الهمام وذن العنكبوت على خير البرية لم تنسي ولم تهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبنا خير الخلق كلهم. يا فهم يا نبي بيان بس قال لي مين فيا ما فهم وش ما مش ما ala ko cogo di fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. I ma fɛn min ye min y'a ye n'o y'a f'i ye a ko k'i ka min fɔ o tigilama ma i b'o fɔ o fɔyɔrɔ la jurumu t'i kan. Allahu akbar. Kalimatul ladina Allahu taala ye maaw ka kumakan kɛ kafaru maa minnu kafiriyara a y'o kɛ kumakan majiginnen ye wa kalimatullahi ala yɛrɛ ka kumakan hiya o tigi tigi al-ulya o de ye kumakan kɔrɔtalen ye n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Wallahu ala azizun ala ye alabul masaya a ka masaya kɔnɔ hakimun a ka kiiri bɛnnen don a ka baaraw la. Wa mori ninnu man ɲi dɛ mori ninnu ni nana s'u ma ka kiiri wese kɛ n'u sɔrɔ ka waja ala kalimata alladhina kafaru sufla n'u y'o kɛ k'i ka adversaire tɔgɔ don o la ka t'o don kaburu kɔnɔ wa kalimatullahi hiya al-ulya n'u yɛlɛ k'o bila sanfɛ ni fiɲɛ b'o gosi ye i bɛ yeli. La hawla wala quwwata. Ala mana min fɔ dɔrɔn a banna. N'ala ye min fɔ dɔrɔn a banna. Ala jɔn ko ten de. Tiɲɛ don. Aw ta k'i ka taa tiɲɛ don. Allahu akbar. Ayiwa. Awɔ. A nana fɔ n ye. Ayiwa. A taara. Barikala. Isa. Isa Sanogo. Ya Rabbi ala ka den balo. Ayiwa. Ka bɔ arajaba la ka na sisan n tɔgɔ caman dara. A tila awɔ. Ka bɔ arajaba la ka na sisan na. Shabana fɔr'o ka na sisan na. An tɔgɔ caman da a ye dugawu kɛ a denw ye. Ni denw masaw. Ala k'u sɔn. Allahu akbar. Infiru infiru aw silamɛw ka bɔ. Kifafan. Aw fɛngɛ ma ka taa jihadi kɛ yɔrɔ la. Wa siqara n'aw girinma. Wa jahidu. Aw ka jihadi kɛ. Bi amwalikum n'aw ka nafolow ye. Wa anfusikum. N'aw yɛrɛkun ye. Fi sabilillahi Allahu ta'ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ. Zalikum. Aw ka bɔ n'aw yɛrɛ ye ka taa jihadi kɛ n'a ka nafolow ye. Khayrun. O de hɛrɛlen bɛ. Lakum. N'aw kɛra. Ta'lamuna n'aw b'o dɔn aw k'o kɛ sa suma an ko a sakinati ye wɔɔrɔ ye. An ye saba fɔ ka ban. Fi sakinatu ni fa anzalallahu sakinatu fila min filɛ ka tugu ɲɔgɔn na nin ye o ye fila ye ka fara dɔ in kan o ye saba ye o tuma a tɔ tora saba min ye olu bɛ suran kelen kɔnɔ parce que a saba bɛɛ bɛ ala kɛra hakilisigi yɔrɔ de la nin suratu tawbati y'a ka hakilisigi yɔrɔ de ye nin n'a fataha n'a ka hakilisigi yɔrɔ de ye saba saba bɛɛ b'o kɔnɔ. Allahu akbar. Law kana ya Muhammadu i ye silamɛw wele ka taa fɛn min ma n'a kun kɛra ni karajago minɛ kun don ko a ye taa nin yɔrɔ in na ko wari bɛ ka di maaw ma n'a minɛ yɔrɔ ka surun ni taama furancɛ kun don n'o man jan n'o ye cɛmancɛ ye latabawuka ninnu n'a ɲɔgɔnw bɛ kun bɛ tugu i kɔ ninnu n'a ɲɔgɔnw bɛ kun bɛ tugu i kɔ walakin ka taa bawudati shuqa taba furancɛ de janyana alayhim silamɛw ma wajibi don minnu kali billahi Allahu ta'ala n'aw seginna ka t'u ma bɛna fɔ aw ye ko n'anw fanga kun sera ka taa bɔli ma an kunna bɔ maa ko aw silamɛw nɔfɛ u b'u yɛrɛ kun halaki ni kalili ye nkalon kan wallahu ala ya'lamu ala b'a dɔn k'a fɔ olu lakadibuna nkalontigɛbagaw don Allah ala yafara ka bɔ i ma mun kosɔn n'i jɛnna minnu ma sɔn ka taa kɛlɛyɔrɔ la i jɛnn'u ma mun na k'u ka to kɔfɛ lilladhina fɔ maaw ka taa bange i ye maa minnu ye tiɲɛ fɔ u ka lujura la i ka taa nkalontigɛbagaw dɔn o la maaw tɛ jɛ ɲini k'i fɛ bɔli la maa minnu bɛ limaniya ni Allahu ta'ala ye ani don ye min ye don laban ye ka fɔ olu tɛ jihadi kɛ n'u ka nafolow ye an'u yɛrɛkun ye ala alimu ala ye dɔnni masa ye ala ye siranya jɔnw ye innama maaw de bɛ jɛ ɲini k'i fɛ maa minnu tɛ limaniya billahi Allahu ta'ala ye u tɛ limaniya ni don ye alakhiri min ye don laban ye wartabati qulubuhum maa minnu dusukun sigara wa diinɛ la olu yataraddaduna o bɛ taa ni ka segin na fi raybihim u ka siga kɔnɔ la walaw aradu al-khuruja a mana kɛ n'olu kun ye bɔli laɲini i nɔfɛ laadu u kunna labɛn kɛ lahu bɔli ye o data taama ka labɛnfɛnw na nka sa kariha Allahu olu ka garabasu ka wuli ala y'o de kɔn ala y'u lasalaya u ko aw k'a sigi ka fara sigibagaw kan ayi maa de sigi fiyewu fo sɛtanɛ k'i bila a la sɛtanɛ t'i sɔrɔ fiyewu f'a k'a sɔrɔ a ye sira sɔrɔ i fɛ ni sɛtanɛ ye sira sɔrɔ i fɛ a b'i ban a b'i lamuruti ala ko ma ni misiri la taa kuma sera sisan ni mun bɛ ni bɛ si misiri ni misiri wele misiri wele bɛ ni bɛ d'a kan minnu ta y'u ni ye hali ni nako cɛ n nana nani bɛ sanubɔ kun kɔnɔ n'an tilala seli la n bɛna feere k'i ma dɔw b'a fɔ aa cɛ kabini dugu yɛrɛ sanni ma kɛ ne fɛ koyi ni min nana i dɔn n ka segin ka feere kɛ nin ma i bɛ segin a tɛ sanni k'i fɛ misiri bɛ se k'i to. Allahu akbar. Wa taala law kharaju a mana kɛ n'u bɔra فيكم aw cɛrɔ ma zadukum u tɛna aw jidi dɔ wɛrɛ la illa khabala fo n'a kɛra tiɲɛni ye. ولا أوضعوا Wala awdaw u kuna goniya خلالكم aw aw cɛrɔ yabghunakum alfitnata الفتنة u bɛ ka fitinɛ ɲini aw ye. وفيكم Wa fiikum sama'una min b'a ba aw cɛrɔ lahum u ye. والله Ala alimu ala ye mɛnni masa ye ni بالظالمين yɛrɛ tɔɲɔnibagaw ye. لهم ابتغوا الفتنة Wallahi kafiru ye jarabina u y'o laɲini من قبل i ɲɛ ka kɔn bi don ye i nana Madina yɔrɔ min munafiki minnu bɛ yen u y'a ɲini k'u bɛ jarabina s'i ma. وقلبوا Wa qallabu lumura u ye kow yɛlɛma yɛlɛma لنا i bolo. حتى Ya جاء ala الحق ko fɔ tiɲɛ nana n'o ye Ala ka dɛmɛ ye. وظهر أمر Ala ka الله koɲɛ bange n'o ye Ala ka diinɛ ye. وهم A y'a sɔrɔ munafiki ninnu u kɛra kɔniyaliba ye o la. ومنهم من Ayiwa an y'a daminɛ sa wa minhum man maa ye munafikiw dɔ ye. يقول Maa min b'a fɔ nabi ɲuman ma إذن e ka jɛ ne ma ne ka to kɛlɛ kɔ. Wala tafitini e kana ne jarabi ba ni n taara. Ala. Ne tɛ se ka sabali n kɛlen ka musow ye ne ye farajɛ muso ye dɔrɔn n tɛ se ka sabali n bɛna jɛnɛya kɛ o tuma e ka jɛ ne ma ne ka sigi yan. Ala. O ye jɛnɛya nin tigi tɔgɔ kun ye ala kɛra Kayisu don Jaddu bin Kayisi ala kɛra y'a mɛn ko Kayisi a ko Jayid hal laka fi jalabi bani lasfar ayiwa ko an bɛna taa kerecɛnw kama dɛ Romainw kɛlɛli yala fanga b'i la k'u kɛlɛ wa ee a ko ala kɛra ma ko inni mughramun bin nisa'i ne ye jarabitɔ ye ka bila musow la ni ne ye musow ye dɔrɔn n tɛ se ka sabali k'u to o ye k'o to yen ko n bɛ siran n'an nana taa u nɔfɛ sisan n mana taa Romain muso jɛman ninnu ye n tɛna se ka sabali n bɛna fitinɛ sɔrɔ sabali la ala ye ala y'an nkalontigɛ yɔrɔ bɛɛ ala ko cogo di. ألا Naamu tiɲɛ don. سقطوا Olu de binna fil fitnati fitinɛ kɔnɔ. وإن I جهنم ka dɔn jahanama Lamuhitatun. o kɛra melekeli fɛn ye bil kafirina kafiru la. إن تصبهم حسنة Ya Muhammadu ni ɲuman y'i sɔrɔ da ala ye dɛmɛ d'i ma i ye ganima sɔrɔ o تسؤهم bɛ guwa mɛni o bɛ guwa munafiki ninnu na. وإن تصبك مصيبة Ni masiba y'i sɔrɔ يقولوا o b'a fɔ kad akhadna amrana baasi anw y'an ka ko minɛ ni jijali ye ɛ jama taa ninnu nɔfɛ a bɛɛ jara na koyi i ma ye kɛlɛ min filɛ ka cɛ n t'o la min qablu من قبل o ko masiba in jɛlen ye Wa yatawallaw. Munafiki ninnu b'i kɔ di وهم alihala ma olu farihuna balawu min y'aw sɔrɔ nisɔndiyalen bɛ n'o ye nin de ye silamɛya nasigiya ye silamɛ kelen man ka nisɔndiya ni silamɛ kelen ka tɔɔrɔ sɔrɔ ye ayi silamɛ kelen man ka nisɔndiya ni silamɛ kelen ka tɔɔrɔ sɔrɔ ye Allahu akbar ya Muhammad a f'o ye. لن يصيبنا Foyi t'anw silamɛw sɔrɔ إلا ما f'a mana kɛ fɛn min كتب الله n'ala ye fɛn min sɛbɛn lana anw ye ko b'an sɔrɔ de b'an sɔrɔ. هو Ala مولانا ale de y'an dɛmɛbaga ye. وفليتوكل O de المؤمنون kosɔn minnu k'u wakali sɛbɛn ala ka da Alahu taala kan an y'a fɔ aw ye nin fɛnɛ an filɛ ka aya min fɔ sisan ninnu 7 bɛ kuranɛ kɔnɔ n'u 7 farala ɲɔgɔn kan ka fɛn ka di maa min ma n'i bɛ kɔn n'a ye ala b'i kisi balawu ma i y'a faamuya ka muso b'i bolo muso min ko terejugu don i bɛ to ka aya 7 in sɛbɛn a bɛɛ 7 fɛnɛ nin ye kelen ye n'Alahu sɔnn'a ma sini an bɛ se kelen ma ɔ n'Alahu sɔnn'a ma sinikɛnɛ la an bɛ se 2 ma ɲɔgɔn fɛ o la inshallah o tuma a tɔ bɛ to ne ye saba duuru duuru 7 n'i ye 5 bɔ a tɔ ye joli ye a tɔ ye 2 ye ayi a tɔ bɛ nin b'a kɛ 4 de ye a tɔ bɛ to 3 ye Allahu akbar ya Muhammad k'a fɔ هل hal tarabbasuna yala aw kafiru bɛ ka mun makɔnɔ بنا n'anw silamɛw ye Illa illa alhusnayayni fo n'a kɛra ɲuman 2 sɔ kelen ye. ونحن Anw silamɛ dun نتربص anw bɛ makɔnɔni kɛ بكم n'aw kafiru ye An yusibakum Allah ala kana aw sɔrɔli ɲɔgɔn ya Bi azabin ni lazaba ye من عنده lazaba min bɔ ale Alahu taala yɔrɔ أو بأيدينا walima n'o bɛ anw bolo ka da aw kan فتربصوا aw ka makɔnɔni kɛ anw na inna anw silamɛw yɛrɛ fɛnɛ تربصون anw ye makɔnɔnibaga ye معكم ka fara aw k'a ka ko laban na قل ya Muhammadu a f'u ye أنفقوا n'a ye aw munafikiw ja aw ka saraka bɔ طوعا n'a y'a ja a y'a bɔ ni dungo la أو كرها walima a y'a bɔ karabali la Lan lan yutaqabbala o t'a ka saraka bɔlen minɛ Minkum. minkum aw bolo. إنكم A kun de b'a la dɛ. Mun y'u bali saraka minɛni ma? Ka bari aw munafigiw. Kuntum. Aw kɛra qawman maaw ye. Fasiqina maa minnu bɔra diinɛ la. N'i ye dɔ ye. A ma ban dɛ. A ko wa ma mana'ahum mun ye kafiru mun ye munafigiw bali. An tuqbala nafaqatuhum. U ka nafigiw ka nafaqatu an'u ka saraka bɔlenw minɛ. Minhum. U bolo. Illa annahum. Maa mana kɛ munafigiw. Kafaru. U kafiriyali min kɛra. Billahi. Ni Alahu taala ye. Wa bi rasulihi. An'u kafiriyali min kɛra ni Ala kira ye. Ala kelen ta tɛ dɛ. Ala n'a ka kira. Nin sura in nana o de kama. Allahu akbar. Wala yatuna salata. Munafiqu tɛna seli ma illa wa hum fi k'a sɔrɔ olu sala u salabagatɔlaba don. Ni seli waati sera u tɛ foyi kɛ geste si kɛ ka kɔn seli ye min bɛ seli nege don i la. U bɛ wuli ten dɔrɔn seli de nege t'u la k'i jɔ n'i ko Alahu akbar sa. Ha haloliba bɛna sa. Farisiya bɛna o tuma. Maa minnu bɛ nafilaw seli ka zikiri da ka kɔn seli ɲɛ olu ka jɔ k'olu t'u ka kalan na haloliba in a ye n ka cɛ t'o ye mɛ o tɛ kɛ o. Allahu akbar. Wala yunfiquna. Wala yunfiquna munafiqu tɛ na saraka bɔ illa wa hum fi k'a sɔrɔ olu. Karihuna. O kɛra kɔniyalibaya bɔ la nin yɛrɛ ni a jara kojugu sa. Hali bi i b'a sɔrɔ a fɔra ko an ye hidaya min di sirifu ma aa cɛ ninnu ni sirifu yɛrɛ nege bɔra. N'o fɔra dɔrɔn e ka ka saraka ma taa yɔrɔ si la. Allahu akbar. Wala tujibuka amwaluhum. U ka nafolo caman kan'i kabakoya. Wala awladuhum. Den caman min bɛ munafigiw fɛ u kan'i kabakoya. Innama yuridu Allah. Innama Ala b'a laɲini. Liyu'adhibahum. Ko sa k'u lazaba. Ni nafolo caman in den caman ye. Ɲɛnamaya kɔnɔ a duniya min ko ta Ala ka surun. Wa tazhaka anfusuhum. Ala b'a fɔ o ni ka bɔ. A y'a sɔrɔ olu. Kafiruna u kafirulama don. Wa yahlifuna. Munafigiw b'i kali. Billahi Alahu taala ye aw ye. K'a fɔ olu. Minkum ka aw silamɛw dɔ y'olu ye. Walahi olu ma kɛ minkum aw silamɛw dɔ ye. Munafiqu qawmun mawdu yafraquna usrani ma ka bandi ye. Law yajiduna malja'a. Wallahi n'u bɛ jigi sɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ. Aw maghara. Walima n'u bɛ wo sɔrɔ. Aw mudakhala. Walima n'u bɛ don yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ. Law ni kɔdi ile ka taa yen nɔ ma. A y'a sɔrɔ olu yajma'una u b'u da karafe gɛlɛya. Wa minhum man. Yajma'una u b'u da karafe gɛlɛya. Wa minhum man. Wa minhum man maa ye munafigiw dɔ ye. Yalmizuka. Maa min bɛ Muhamadu lebu. Fi sadaqati. Ganimaw tilala saraka tilali la. Fa in o to n'o y'ale sɔn. Minha. Saraka in na. A bɛ jɛn n'o ye b'a ko ni ɲana. Wa in lam yu'tu. N'u m'ale sɔn. Minha. Saraka ka bɔ ganima in na. I y'olu sɔrɔ. I bɛ ka funu Alakira kɔrɔ. Walaw annahum. Ni ni Urqus bin Zuhairi. Ale de ko ko Zul Khuwaisara. Ale de ye khawarijidaw ka lasili u ka patron ba ye ale de ye. Khawariji bɛɛ. Fɛn min filɛ k'a fɔ e ye an bɛɛ ni an ni Alakira ka kan. Fɛn min bɛ b'a f'i ye u ka bɛɛ ka patron tɔgɔ ye ko Urqus bin Zuhairi. N'ale ko na misiri la. Yala Alakira ka misiri kɔnɔ. Dɛmɛ mun tɛ yen. Misiri dilannen don ka jɛnjɛn don a kɔnɔ. Bɛɛ tun bɛ seli o de kan kira yɛrɛ tun bɛ seli o kan n'ale bɛ na a n'a ka tapi bɛ na. A bɛ seli a ka tapi kan. I y'a faamuya? A bɛ n'a selila ka tapi kan. A b'a fɔ mɔgɔw ye ko Alakira yɛrɛ ko a bɛ bato bɛrɛ kɛ k'a tɛ bato bɛrɛ kɛ o. Allahu akbar. Wa minhum man maa ye munafigiw dɔ ye. Maa min bɛ lebu fɔ. An ko. O fɔra sa. An ko sa. Walaw annahum. Wa in lam yu'taw. Wa in lam yu'taw. N'u m'olu sɔn. Minha ganima la. Idha hum y'u sɔrɔ. Yaskhatuuna u fununen don. Walaw annahum. A mana kɛ olu. Radu ma n'u jɛnna ni fɛn ye. Atahumullah. Ala ye fɛn min d'u ma. Wa rasuluhu wa n'Ala kira ye min d'u ma ganimi ganima ni ganima tana la. Wa qalu. N'u kun ko. Hasbuna anw wasabaga. Allah o de Alahu taala ye. Sayutina. Wajibi don Ala bɛna anw sɔn. Min fadlihi. Kabini a ka fisamantiya dɔ la. Wa rasuluhu. Ala kira yɛrɛ bɛna an sɔn ganima wɛrɛ la. Inna anw raghibuna anw kɛra kanubaga ye. Ila Allah الله ka Allah ta nu ku ni bonde ko yare mbuye إنما الصدقات ala ko ala ka tilali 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 jelen ko ala ka ko kira ka tile a ko kira ma ko tile a ko ne ka tile ni bɔnɛ i ta tiɲɛna ni ne ma tile jeli bɛ tile ni ne ma tile dugukolo kan jeli bɛ tile ne ka tilali in tɛ ala kama tilali ye ala ko cogo di إنما إنما الصدقات jagaw ni sarakaw kan ka di lilfuqara'i fantanw de ma fantan ye maa jumɛn ye maa min ka kalo 6 balo t'a bolo wal masakin ani misikina misikina ye jɛni ye maa min ka kalo 2 balo t'a bolo a ka so والعاملين ani baarakɛbagaw عليها jaga nafolo farali la ɲɔgɔn kan jaga kan ka d'olu ma والمعلقة قلوبهم ani kafir minnu dusukun delitɔla don silamɛya la jaga bɛ d'u ma min woso ni ka kɛ silamɛya fɛ kosɛbɛ وفي الرقاب ani silamɛ jɔn minnu bɛ jɔnya la k'olu kan hɔrɔnya والغارمين ani maa minnu ye juru ta silamɛya kɔnɔ u ye juru ta u m'a ta ala kuta kama u ye balo kama ala nana kɛ juru karilu kan na i b'a jaga bɛ d'u ma k'u ka juru sara n'a ye وفي سبيل الله ani ala ka diinɛ kɔrɔtali sira bɛ n'o ye jihadi sira ye وابن السبيل ani jaga bɛ di geribuw ma فريدة nin kɛra farida ye من الله wallahu taala yɔrɔ والله Allahu taala عليم ala ye dɔnni masa ye حكيم a ka kiiri bɛnnen don a ka baaraw rɔ ومنهم الذين wa minhum alladhina maa ye munafigiw dɔ ye يؤذون النبي maa minnu bɛ nabi ɲuman tɔɔrɔ u b'a debu fɔ u b'a ka kuma ta ka taa fɔ maaw ye ويقولون maa minnu b'a fɔ هو ko nabi ɲuman أذن ko dɔwɛrɛ tɛ tulo kɔ قل tulo ɔ ko tulo dɔrɔn don i y'o dɔn wa ko n'i nana fɛn fɛn fɔ a ye k'a b'o minɛ a tɛ foyi dɔn ka bɔ foyi la n'a ye min fɔ a ye dɔrɔn k'a b'o minɛ k'a n'o ko ma ko karisa karisa ye tulo dɔrɔn ye nin nin don nin ala tɔɔrɔ kojugu ala tɔɔrɔ ye ala ko cogo di قل a f'u ye أذن خير ni Muhamadu kɛra tulo min ye hɛrɛ ka tulo don لكم aw ye يؤمن tulo min bɛ limaniya بالله ni ala ala tɔgɔ mana fɔ a ye a bɛ limaniya n'o ye ويؤمن tulo min bɛ tiɲɛtigiya di للمؤمنين minnu ma tulo min don a bɛ tiɲɛtigiya di munafiki ma ورحمة ni Muhamadu kɛra tulo min ye hinɛ don للذين maaw ye amanu maa minnu limaniyara منكم kabini aw la والذين o de kosɔn mɔgɔw minnu sa يؤذون رسول الله maa minnu bɛ ala kira tɔɔrɔ لهم عذاب الله أكبر عليكم بي kira tɔɔrɔ ye jumɛn ye ala ko ko nin ye n ka kira ye n y'a kisi k'a tanga ka bɔ nin ma e k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye a y'a tɔɔrɔ a caman caman de bɛ yen koyi Muhamadu ye mun ye ciden dɔrɔn kɔ n'o kɛra dɔrɔn i y'a tɔɔrɔ ala ko ko n'i y'o kɛ lahum azabun ko lazaba b'o tigilama ye alimun bɛ maa dimi a ma yafa fɔ a la kosɛbɛ o ye minnu ni fɛn jumɛn ye a bɛ tiɲɛ tigɛ di muminw ma Allahu akbar يعرفون ala ala munafiqu n'u nana u b'i kali billahi ni ala ye لكم aw silamɛw ye ليردوكم n'a ye kuma dɔ mun la k'u y'o fɔ ala kira ma n'u ye ala kira tɔɔrɔ ko ye n'o fɔra aw ye n'u n'o bɛ n'i kali aw ye والله liyurdukum u b'u kali aw ye mun kosɔn aw ka jɛ والله mun kosɔn aw a ka se ka jɛ u ma u bɛna ka kuma min a ka jɛ n'o ye ala ko cogo di والله ayiwa i bɛ nin lamɛn sa e silamɛkɛ min tulo bɛ n na silamɛmuso min tulo bɛ n na n'i b'a fɛ a ka se k'i ye mumini ye i y'a faamuya i ka nin lamɛn ala ko walahi ala ورسوله a n'a ka kira أحق a ka kan an yɔrɔ silamɛw k'olu fila de jɛɲini إن كانوا ni silamɛw kɛra mɔmini na mɔminu ye yan nɔ a bɛna kuma jaabi di tuma min a ye an yɔrɔ do a ye damiru kɛ kelen ye damiru kɛra kelen ye n'aw tigiw de bɛ nin valeur dɔn mun na n'i ko sisan i ko Dawudo wa Guro ذهب واشترى سلعة كذا واقتسماها يبقى بينهما اتفق بينه اهو karisa ni karisa u taara nin marchandise sidan in san u nana tila u fila ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamuya bon o ye aw fila tɛ kelen ye n'a sɔrɔ sisan e Dawudu don ani denkɛ n'aw taara a ye marchandise san e n'i denkɛ k'i n'i den bɛ tɔgɔ fɔ tilatuma ni e ko u ko ko Dawudu kelen ye marchandise in bɛɛ ta n'a y'a bɛɛ ta a dɔnna a y'a bɛɛ ta a n'a den de ye e dɔrɔn tɔgɔ bɛ fɔ den dɔ o wasakɛ ka bɔ den tɔgɔ fɔli ma o tuma yan nɔ ala ma a ko ye dɛ a ye damiru gunnen bɛ tɔgɔ min na damiru bɛ d'o de ma a ye damiru di ala kira de ma k'ale yɛrɛ ɲin bɔ a la o tuma i k'a dɔn ko ale ni kira bɛɛ ye kelen ye. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhuma o de tun kan ka kɛ a y'a kɛ an yurduhu o tuma k'ala kira jɛ ɲini ne ko ni ala kira sɔnna a banna. N ko ala kira kɔsɔn. Ni ala kira sɔnna walima n sɔn ala kira kɔsɔn o bɛɛ kɔrɔ ye n sɔn ala kɔsɔn ye ne ko k'o tɛ f'i ye ala ko man yuti rasula ala a y'i ma kun o kan a ma dɔ wɛrɛ fara a kan. Allahu akbar alam ya'lamu in kanu akonu kɛra mu'minina mu'minun de ye dɛ n'i ye mumini ye i b'a fɔ ala ni kira ɔ n'i ye silamɛ ye sa i b'a fɔ ala dɔrɔn i bɛ kira ɲin bɔ a la n'i ye mumini i b'a fɔ ala ni kira n'a sɔrɔ i bɛ kerecɛnw ka parti la i b'a fɔ ala dɔrɔn n sɔn ala dɔrɔn kosɔn n'i bɛ nasaraw ta la ala dɔrɔn kosɔn n'i bɛ kafiriw ta la ala dɔrɔn kosɔn walima n'i kɔni bɛ muminuw ta la i b'a fɔ n sɔn ala ni kira kosɔn wallahi n'i y'a fɔ min ala ni kira n'a y'i jɔ a bolo ta la yɔrɔ min i mana bɔ yen bɛɛ bɛ fɛn d'i ma min ka i ye min deli a bɛna min d'i ma ne b'o ɲɔgɔn tan d'i ma o kɛra an ɲɛna yan n'o taara dɔn an ye sɔn dɔrɔmɛ tan ala ni kira kosɔn cɛ y'i ban f'a bi yan dɔrɔmɛ 200 filɛ n t'a d'i ma bɔn a bɔra yɔrɔ min ka dɔ y'a wele ka 2000 d'a ma ye. Allahu akbar alam ya'lamu yala munafiqu ma se k'a dɔn wa k'a fɔ ko ɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ yuhadidillah ni Alahu taala ka yamarukan sɔsɔ ni Ala kira ka yamarukan sɔsɔ fa inna nara jahannama i k'a dɔn jahanama tasuma bɛɛ o tigilama ye ala k'aw n'a dumuni don jahanama kɔnɔ ka don jahanama kɔnɔ ala k'e o de ye malo ye ala malo min n'o ka bon munafiqu sirannen bɛ an tunazzala suratun sura kana jigin mu'minun kan tunabbi'unahum n'o b'o kibaruya ni fɛn ye e bolo bɛ fɛn min b'o munafiqu dusukun na ya Muhammadu a f'u ye n'a y'a diya ye yɛlɛbɔnna kɛ Allahu taala ala ye fɛn bɔbaga ye aw sirannen min bɔli ye ala bɛna bɔ k'a yira mɔgɔw la n'o y'a ka nafigiya ye wallahi a mana kɛ ya Muhammadu n'i tun ye kafiru bɛɛ lajɛlen ɲininka n'i tun ye munafiqu ninnu ɲininka u b'a f'i ye innama anw kɛra an bɛ cogobali kɛ an bɛ ɲɛnajɛli kɛ baro rɔ ya Muhammadu a f'u ye akuntum aw kun kɛra tastahzi'una bɛ yɛlɛmana kɛ billahi ni Alahu taala de ye a n'a ka kabakow ye wa rasulihi a n'a ka kiraw ye la ta'tadiru aw kana luzurafɔ kɛ baasi aw kafiriyara a ka limaniya tɛmɛnen kɔfɛ n'u yafara ka bɔ jamakulu ma munafigiw la n'olu ka ŋaniya ɲana ko Makhshab bun Umayr n'a bɔɲɔgɔnko o jamakulu dɔw b'o la sababu kuma munafigiw olu kɛra mujrimina duminbaga ye filankafoya kan munafiki cɛmanw ani munafiki musomanw olu dɔw dɔ de bɔra dɔrɔn o bɛ mɔgɔw yamaru ni kɔnkow kɛli ye u bɛ ɲɔgɔn fataniya ka bɔ ɲumankow kɛli ma olu b'u bolo sɔ minɛ u ɲinɛna ala kɔ ala yɛrɛ fana ɲinɛn'u kɔ i k'a dɔn munafikiw olu tigi sigi lɛkɛrɛ bɔbaga ye diinɛ la ala ye munafiki cɛman layidu ta u ye ani munafiki musoman ala ye layidu ta u ye ani kafiriw n'ala jahanama tasuma a y'o layidu ta u ye ala k'aw n'o dumuni don jahanama kɔnɔ jahanama o de y'u wasayɔrɔ ye ala y'u danga n'a sababu ye muqimun bɛ min dumuni bɛ. Aw munafiqu ni minnu ka kan a bɛ ko maaw cogo maa minnu kɔnnaw ɲɛ fɔlɔ kafiriw kun kɛra olu kun ka gɛlɛn ka tɛmɛ aw kan fanga la u kun ka ca nafolo la ka tɛmɛ aw kan u denw ka ca ka tɛmɛ aw ta kan o fɔlɔ kafiriw y'u yɛrɛ daamu n'u ka diɲɛ ni yɔrɔnin ye aw munafiqu yɛrɛ k'aw yɛrɛ daamu n'a ka diɲɛ ni yɔrɔnin ye i n'a fɔ cogo min maaw y'u yɛrɛ daamu min qablikum maa minnu kɔnnaw ɲɛ n'u ka diɲɛ ni yɔrɔnin ye yala maa ka kibaruya mana man ka ma wa maa minnu kɔnnu ye kabila ninnu ka maaw ko don ani adakaw ko don ani samudakaw n'o ye saliw ka mɔgɔw ye kabila ibrahima ka maaw ani madiyama dungew ani dugu minnu ye nabilayi lutu nkalontigiya nin dugu in kelen kelen bɛɛ ka kira nan'u ma dalilu jɛlenw ye u ye kira ninnu nkalontigiya ala y'u halaki Allahu ta'ala ma kɛ yɛlɛmahum musa k'u tɔɲɔ k'u lasaba n'u ma jurumu kɛ ala t'o kɛ nka sa ka olu de yɛrɛ de kɛra u bɛ tɔɲɔni kɛ an musa m'u yɛrɛ ko na ni jurumu ko baarakɛli ye mumini cɛmanw ani mumini musomanw olu dɔw dɔw dɔ ye dɔw teri ye u bɛ ɲɔgɔn yamaru ni ɲuman kɛli ye u bɛ ɲɔgɔn fataniya ka bɔ kɔngow kɛli ma u bɛ seli jɔ u bɛ jaga di u bɛ tugu ala ka yamarukan kɔ u bɛ tugu ala kira ka yamarukan kɔ ni mumini jamakulu wajibi don ala bɛna hinɛ ninnu na Allahu ta'ala ala ye yagalabulu masaya ka masaya kɔnɔ a kiri bɛnnen don a ka baaraw rɔ mumini cɛmanw ala ye layidu ta u ye mumini musow ala ye layidu ta u ye alijinɛ forow la kɔɲɔ naani bɛ boli min tahtiha alijinɛ foro minnu jukɔrɔ ala kaw n'o dumuni don alijinɛ kɔnɔ a ye yɔrɔ layidu ta u ye yɔrɔ min n'o ka di u bɛ sigili kɛ alijinɛ forow kɔnɔ jɛ n'o bɛ bɔ ala yɔrɔ o ka bɔ ka tɛmɛ alijinɛ na a kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ne ka min f'i ye o tigitigi nin de ye niyɔrɔba sɔrɔ ye min ka bon ya ye nabi ɲuman e ka kafiriw kɛlɛ ni fan ye e ka munafigiw kɛlɛ ni dalilu ye e ka giriyali kɛ munafigiw ka ni nɛni ye i k'a dɔn munafigiw laban yɔrɔ jahanama ni jahanama ye laban yɔrɔ cɛjuguya ni jahanama kɛra maa min laban yɔrɔ ye munafigiw bɛ n'i kali bilayi Alahu taala ye aw ye ko kuma min ser'i ma k'olu m'a fɔ walayi munafigiw ye fɔli kɛ kafiriya kumakan u y'o fɔ olu kafiriyara y'u ka silamɛya tɛmɛnen kɔ olu hamina bima ni fɛn ye u ma fɛn min sɔrɔ k'u kun ka alakira janfa k'a bin dingɛ kɔnɔ u y'u hamina n'o m'o sɔrɔ u ma foyi nangari f'a mana kɛ Alahu taala ye silamɛw kaari ani alakira ye silamɛw kaari kabini a ka ganima na n'o ye kabini a ka fisamantiya la n'o ye ganimaw ye ni munafigiw n'u sɔrɔ ka tuubi ka nafigiya dabila u ka tuubi in bɛ kɛ khayran n'o de hɛrɛlen bɛ u ye wa in yatawallaw n'u y'i kɔni ka bɔ limaniya ma ala k'u lazaba lazaba la min bɛ maa dimi duniya diɲɛ kɔnɔ ni fagali ye wal akhirati lahara don amadu bisibaga la olu ye lahara lahara don wala nasiri dɛmɛbaga t'u bolo maa ye munafigiw dɔ ye maa min ye layidu ta ala ye a ko walayi ala ni e y'anw sɔn min fadli ka fisamantiya la anw bɛna jaga bɔ anw na kɛ mina saalihina maa ɲuman dɔ ye n'o ye sahabatu banu hasibi ye bana min na n'ala y'u sɔn min fadli kabini a ka fisamantiya a ye nafolo caman d'u ma u bakiliyara ni nafolo in ye u y'i gɔdin ka bɔ ala bato ma alihala ma olu muriduna la kɔrima ye ala y'u ka kɔdi nɔrɔ bila nifaqan k'o kɛ nafigi ye sabatilen ye u dusukun na ila yawmi yalqawnahu taa don min n'u b'ala kunbɛ ɲɔgɔnya ni fɛn ye akhlaqullah u ye ala fɔnkɔɲɔgɔnyali min kɛ fɛn na n'u ye fɛn min layidu ta ala ye ni fɛn ye n'u jɛra yakzibuna bɛ nkalon min tigɛ yala munafigiw ninnu ma se k'a dɔn wa Allahu ta'ala u ka gundo ala b'o dɔn a b'u ka bange a b'u ka ɲɔgɔn ye kan dɔn ma se k'a dɔn Allahu ta'ala ye ko dogolenw dɔnbaga ye maa minnu maa minnu bɛ seko damajira yɛlɛbɔnabagaw lebu من المؤمنين kabini muminun na في الصدقات saraka la والذين maa minnu bɛ mɔgɔw lebu لا maa يجدون minnu tɛ foyi sɔrɔ إلا جهدهم o seko damajirani فيسخرون yɛlɛbɔnabaga ninnu bɛ yɛlɛbɔna kɛ منهم o tigilamɔgɔw la سخر ala الله yɛrɛ de ye yɛlɛbɔna kɛ yɛlɛbɔnabaga ninnu na ولهم عذاب lasababu ye n أليم bɛ maa dimi استغفر ya Muhammadu n'a y'i jɛ yafa ɲini لهم munafigiw ye أو لا تستغفر walima i kana yafa ɲini لهم munafigiw ye إن تستغفر walayi n'i ye yafa ɲini لهم munafigi ninnu ye سبعين siɲɛ مرة 70 ولا يغفر ala الله bɛ yafa lahum kuma ذلك zalika ala yafabali ya kun dɔn wa بأنهم bari olu kafaru u kafiriyara billahi Allahu ta'ala ye a n'a ورسوله ka kira والله ala لا يهدي القوم ala bɛ maaw kana الفاسقين maa minnu kɛra bɔbaga ye diinɛ la فرح المخلفون maa minnu tora kɔ olu nisɔndiyara n'u بمقعدهم ka sigili ye خلاف رسول الله ala kira bɔlen kɔ وكرهوا olu y'a kɔn an yujahidu n'u ka jihadi kɛ n'u بأموالهم ka nafolow ye وأنفسهم an'u yɛrɛkun ye في سبيل ala الله ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ u وقالوا dɔ ko dɔ ma لا تنفروا cɛw kana bɔ ka taa jihadi la في الحر nin funteni gɛlɛn in na قل k'an ka taa misiri la cɛ funteni misiri kɔnɔ sani taa misiri la maa minnu b'o fɔ ko ya Muhammadu a f'u ye نار جهنم kiyama tasuma أشد o ka gɛlɛn hara funteni na ka tɛmɛ misiri kɔnɔna ni tabuki kan لو كانوا n'o kɛra yafahuna n'u b'o faamuya u kun tɛ nin fɔ فليضحكوا maa minnu tora ko olu ka yɛlɛ قليلا maninjeni diɲɛ in kɔnɔ yan u وليبكوا bɛna kasi lahara كثيرا caya la جزاء o ye sara ye bima ni fɛn ye kanu kɛra o ye يكسبون fɛn min baara فإن رجعك الله n'ala ye e ɲuman lasegin إلى ka طائفة taa jamakulu ma منهم ka taa mɔgɔw ma maa minnu tora kɛlɛ kɔ n'u ma taa kɛlɛyɔrɔ la n'u tora Madina n'i nana ka n'u tora Madina kɔnɔ n'u فاستأذنوك ye jɛ ɲini k'i fɛ للخروج k'u bɛ bɔ ka taa kɛlɛyɔrɔ wɛrɛ la فقل a f'u ye لن aw تخرجوا tɛ bɔ معي ne nɔfɛ أبدا fiye fiyewu ولن تقاتلوا aduwan wala a tɛ jugu kelen kɛlɛ معي ka fara ne kan إنكم bari aw رضيتم aw jɛna bilqawli sigili ye awwala marratin siɲɛ fɔlɔ fɔlɔ la فقعدوا aw k'aw sigi مع الخائفين ka fa fɔn fɔnkɔɲɔgɔnya b'aw ولا kan تصلي ya Muhammadu kana seli على أحد maa kelen si su kan منهم a bɛ munafigiw la مات n'o sara أبدا kana seli a su kan fiyewu ولا تقم i kana jɔ على a قبره kaburu kan fiyewu i إنهم ka munafigiw o كفروا kafiriyara ni بالله Alahu taala ye ورسوله a n'a ka kira ye وماتوا olu sara a y'a sɔrɔ olu faasiquna kɛra bɔbaga ye diinɛ la ولا تعجبك أموالهم munafigiw ka nafolo caman o kan'i kabakoya وأولادهم o den caman tigiya kan'i kabakoya إنما يريد الله ala b'a laɲini أن يعذبهم minnu ko sa ko lazaba بها ni nafolo caman ye ni den caman ye في diɲɛ الدنيا kɔnɔ a bɛ jarabina caman bila o kan وتزهق ni أنفسهم bɛna bɔ wa hun a y'a sɔrɔ olu kafiruna o kafiri lamadɔ وإذا tuma min أنزلت سورة n'u nana suura kelen jigin أن آمنوا ni suura in ko k'aw ka limaniya بالله ni ala ye a ka وجاهدوا jihadi kɛ مع الرسول ala kira nɔfɛ استأذنك أولو القول se dungo bɛ jɛ ɲini k'i fɛ منهم kabini munafiki ninnu na وقالوا olu b'a f'i ma ذرنا e ka anw to nafolo anw ka kɛ مع القائدين ka sigibagaw kan ردوا olu jɛna بأن يكونوا ni ma u ka kɛ مع الخوالف muso minnu tora kɔfɛ n'olu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ وطغيا u ye danɔrɔli kɛ ala kulubihim olu dusukun da la وهم olu لا olu tɛ يفقهون hɛrɛ faamuya لكن nka sa الرسول lakin nka sa الرسول ala kira kɔni ani والذين maaw kɔni آمنوا maa minnu limaniyara معه a ka fara ala kira kan جاهدوا olu ye jihadi kɛ n'u بأموالهم ka nafolow ye an'u وأنفسهم yɛrɛkun ye olu وأولئك jamakulu هم الخيرات to hɛrɛ caman b'olu ye diɲɛ lahara olu وأولئك jamakulu هم olu tigitigi maa kisilenw ye ala maa kisira أعد الله جنات ala alijinɛ foro labɛn لهم ka bila olu ɲɛ تجري الأنهار alijinɛ kofolu bɛ boli من تحتها alijinɛ foro minnu jukɔrɔ خالدين ala kaw n'u dumuni don فيها alijinɛ in kɔnɔ ذلك alijinɛ sɔrɔ ka dumuni kɔnɔ o de ye niyɔrɔba sɔrɔ ye العظيم o niyɔrɔba sɔrɔ min ka bon وجاء المؤثرون luzurafa fabaw binna nali lasaw nana من الأعراب a bɛ dugu ncinamɔgɔw la يؤذن u nana mun ko jɛ ka kɛ لهم olu ma k'olu ka sigi u kana taa kɛlɛyɔrɔ la وقعد الذين maaw y'i sigi كذبوا الله maa minnu ye Alahu taala nkalontigiya ورسوله ani maa min ye ala kira nkalontigiya فيصيب الذين fayusibu عذاب Sayusibu azabun wajibi lazaba tɛna sɔrɔli kɛ. Alladhina mawla kafaru maa minnu kafiriyara. Minhum kabini o munafiki ninnu na. Alimun lazaba bɛ mɔgɔ dimi. Laysa harajun jurumun tɛ. Ala du'afai maa lafulenw kan. Wala harajun jurumun tɛ. Ala marada banabagatɔw kan. Wala harajun jurumun tɛ. Ala alladhina maaw kan. La yajiduna ma maa minnu tɛ fɛn sɔrɔ. Yunfiquna walasa min kɛ balo ye u yɛrɛ kan n'u taara jihadikɛyɔrɔ la. Idha mami n'olu ye kɔnɔnajɛyali kɛ. Lillahi Allahu ta'ala y'u sigiyɔrɔ la. Wa rasulihi n'u ye kɔnɔnajɛyali kɛ ala kɛra ye k'u t'u sigiyɔrɔ la. Ma min sabilin o de sira la n'o bɛ ka taa. Al-muhsinin ɲumankɛlaw kan maa minnu bɛ ɲuman kɛ sira t'olu ka k'olu minɛ. Wallah ala ghafurun ala ye gafari masa y'olu ye. Rahimun hinɛ masa dun n'u ye. Wala ala wala wala tɛ. alladhina maaw kan. mami a t'aw kan n'olu nan'i ma. Minhum k'i k'u ta i nɔfɛ ka taa jihadikɛyɔrɔ la a y'a sɔrɔ cɛ 7 don. Qulta e ko. La ajidu ma ne tɛ fɛn sɔrɔ. Amilukum ne b'aw doni. Alayhi bagan min kɔrɔ. Tawallaw u y'i kɔdin ka bɔ i kɛrɛfɛ. Wa a y'a sɔrɔ u ɲɛkisɛ. Sabi o bɛ ka bɔ. Minadami kabini ɲɛji la. Ala dusukun kosɔn. Ala yajidu ma ko bari u ma fɛn sɔrɔ. Yunfiquna fɛn min nafagatu yɛrɛ kan. Innama sabilu innama siraba bɛɛ ala alladhina maaw de kan. Yastazinunaka maa minnu ye diɲɛ ɲini k'i fɛ kɛlɛ kɔtɔli la. Wa hum a y'a sɔrɔ olu. aghniya u nafolotigilamaw don se b'u ye u ka kɛnɛ nka u ma sɔn ka taa ala ni lafiya dɔrɔn kosɔn. Radu olu jɛnna ɲɛkunu ni ma u ka kɛ. Ma al-khawalibi ka fara musow kan muso minnu tora kɔ. Wa taba Allah ala ye danɔrɔli kɛ. Ala qulubihim olu dusukun da la. Wa hum olu la ya'lamuna fɛn min bɛ tɔnko in na u t'o dɔn. Ya'taziruna u bɛna lujuratɔ kɛ. Ilaykum ka taa aw silamɛw ma. Idha tumana min raja'tum n'aw seginna. Ilayhim ka n'u ma ka bɔ jihadikɛyɔrɔ la. Qul ya Muhammadu a f'u ye. La a ta'taziru kana lujuratɔ kɛ. Lan nu'mina anw tɛ limaniya. lakum aw bolo. Qad naba'ana Allah baasi ala y'anw kibaruya. Akhbarikum kabini aw ka kibaruya jɛlen na. Wa sayara Allahu amalakum ala bɛna aw ka baara kɛlen ye. Wa rasuluhu ala kira bɛna aw ka baara kɛlen ye. Thumma o tɛmɛnen kɔ. Turadduna u bɛna aw lasegin. Ila alimil ghaibi ka taa ko dogolen dɔnni masa ma. Wa shahadati ani ko bangenen dɔnni masa ma. Wa yunabbi'ukum ala bɛna aw kibaruya. Bima ni fɛn ye. Kuntum aw kɛra ta'maluna fɛn min baara bana o sara n'a ka baara ye. Salihuna wajibi don min y'i kali. Lillahi ni Alahu taala ye. Fakum aw ye. Idha tumana min Inqalabtum n'aw seginna. Ilayhim ka n'u ma ka bɔ Tabuki. Litu'ridu u b'o kɛ mun kosɔn aw ka se k'a kɔdin. Anhum ka b'u ma ka n'u jalaki. Faridu Kama a y'a kɔdin. Anhum ka b'u ma. Innahum innahu i ka dɔn munafiki ninnu. Rijsun sɔgɔw don. Wa ma'wahum o laban yɔrɔ. jahanama o de ye jahanama ye. Jaza'an nin ye sara ye. Bima ni fɛn ye. Kanu u kɛra yaksibuna bɛ fɛn min baara. Yalifuna o bɛn'i kali. Lakum aw silamɛw ye. Litardaw mun kosɔn aw ka jɛ. Anhum ka b'u ma. Wa in tardaw n'aw jɛnna. Anhum ka b'u ma. Fa inna Allah Allahu ta'ala. La yarda ala tɛ jɛ Anil qawmi ka bɔ maaw ma. Al-fasiqin maa minnu kɛra bɔbaga ye diinɛ la. Al-a'rabu dugunin sigibaw. Ashaddu a y'a lamɛn dɛ. maa caman wajibila caman b'a fɔ ko al-arab ko arabu. a y'a lamɛn dɛ. dugulamɔgɔ duguncinin bɛɛ. badiya dugu. burusi kɔnɔmɔgɔw. a sigibaw kuma b'olu de kan. al-arabu. Al-a'rabu badiya dugu sigibagaw. Ashaddu olu de ka gɛlɛn. Kufra kafiri yɛrɛ ka tɛmɛ duguba kɔnɔmɔgɔw kan. Wa nifaqa wa nifaqa. Wa nifaqa kosɛbɛ kɛ olu de kɛ nafigi ka gɛlɛn ka tɛmɛ duguba kɔnɔmɔgɔw kan. a ka kan. La ya'lamu hudud Allah olu kana ala ka dancɛw dɔn. Allah ya'lamu hudud ma u kana fɛn dan dɔn. Anzala Allah ala ye fɛn min jigin. Ala rasuli a ka ciden kan parce que olu yɔrɔ ka jan o tɛ wajulikan lamɛn. Minnu bɛ ala kɛra kɛrɛfɛ sanga ni waati o ye wajulikan lamɛn. Duguba kɔnɔmɔgɔw de ka ɲumankɛta ka ca ni burusi kɔnɔmɔgɔw ta ye. Wa ko kɛrɛfɛsigi bɛɛ lajɛlen ye nson. N'i y'i ka nakɔ dilan i ka saga n'i ka misi u b'a bɛɛ suɲɛ. I mana i ka nakɔ foro da u b'a fɛn bɛɛ suɲɛ. Kuma in b'o de kunna wajulikɛla tuma an yirisilen bɛ wajulikɛla ko la bi. I mana olu han. Allahu akbar والله ala عليم ala ye dɔnni masa ye حكيم ale ka kiri bɛn ne ma ka baara o rɔ ومن الأعراب من a wuli o bugulamɔgɔ dɔw la يتخذ ما min bɛ fɛn minɛ yanfiko a bɛ fɛn min kɛ saraka ye مغرما a b'a minɛ k'a komi juru de don n'a wajibiya ka k'a sara ويتربص o yatarabbasu dawaira silamɛ bɛ munumunu salo a b'o makɔnɔ بكم n'aw silamɛ ye wali ninnu ka sa ka bɔ an da la an ka taa an ka kafiriya kan عليهم دائرة sabu السوء juguman ka munumunu salo olu de kan والله ala samiu ala ye mɛn ni masa ye jɔnw ka fɔta la عليم mɛn ni masa dɔ n'u ka lahala ye ومن الأعراب من maa bɛ duguninamɔgɔw la يؤمن maa min bɛ limaniya ni بالله Alahu taala ye a واليوم bɛ limaniya ni don ye الآخر min ye don laban ye ويتخذ ما ji bɛ fɛn minɛ a ينفق bɛ fɛn min saraka قربات a b'o kɛ surunyafɛnw ye عند الله Alahu taala yɔrɔ وصلوات rasul a الرسول b'a kɛ ala kira ka duwawu ka se k'o sɔrɔ n'a ye ألا naamu tiɲɛ don إنها maa maa n'i y'i ka wari bɔ ka di ala ma ala kira ka duwawu kosɔn ani i ka surunya ala la n'a ye قربة o ye surunya ye naamu o tigilamaa ye batofɛn dɔ ye سيدخلهم الله wajibi don ala bɛn'olu don kiraamati a ka hinɛ kɔnɔ إن الله ka to Alahu taala ala de ye yafa masaya bato dungew ye arahimu hinɛ masarona dungew la والسابقون sabiquna maa minnu ye mɔgɔw kɔn الأولون min ye fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔw ye من kabini المهاجرين muhajirinaw la والأنصار ani lansariw la والذين o de ye maa minnu ye badiri kɛ walima sahaba bɛɛ lajɛlen walladina ni maa minnu تبعوهم maa minnu mana tugu ninnu kɔ fo ka taa se alikiyama don ma بإحسان ni ɲuman ye radiyallahu ala jɛnna anhum ka bɔ olu ma ورضوا olu yɛrɛ fana jɛnna ka bɔ Alahu taala ma وأعد جنات ala ye alijinɛ foro labɛn لهم ka bila olu ɲɛ تجري الأنهار o bolow bɛ boli min tɛ nin na dɛ nin kalancogo ye min tɛ don a la k'a ta ka bolo minnu jukɔrɔ خالدين ala k'anw n'o dumuni don فيها alijinɛ kɔnɔ أبدا abada abada ذلك ka alijinɛ sɔrɔ ka don a kɔnɔ o de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye mo niyɔrɔ sɔrɔ min n'o ka bon ayiwa خذ صدقة o munafiquna cakɔsa المنافقون munafiqu bɛ mimman maaw cɛrɔ aw lakun maa minnu b'aw kɛrɛfɛ minal arabi kabini dugunincinamɔgɔw la ani madinɛkaw yɛrɛ fana la nafigiw b'olu fana rɔ ye مرضوا maratu olu nafigiw kana gɛlɛya la Ala ala nifaqi u ka nafigiya kan لا تعلمهم kuma de ye t'u dɔn o naanu anw masa tigisigi alamu anw de bɛ dugulamɔgɔ nafigi ninnu dugunincinamɔgɔ nafigi ninnu dɔn sanuhasibu wajibi don an bɛn'o lazaba marratayn siɲɛ fila ثم o tɛmɛnen kɔ u يردون b'o lasegin ila azabin ka taa lazaba ma azimin lazamin n'o ka bon an ye kunun dugulamɔgɔw dugunincinamɔgɔw o ka nafigiya an y'a fɔ k'a gɛlɛya a dun ka gɛlɛn de o cogo la u ka hasidiya ka bon ni yɔrɔ bɛɛ ka hasidiya ye bon maa maa n'i tɛ kuranɛ mɛn kosɛbɛ n'i y'a lajɛ dugulamɔgɔ ninnu ka kɔmɔ tulonkɛ n'u ka ndomɔ tulonkɛ de ka ca ka tɛmɛ wajibi lamɛn kan u ka kɔmɔ tulonkɛ ani n'u ka ndomɔ tulonkɛw o de ka ca ka tɛmɛ u ka wajibi lamɛn kan a cɛkɔrɔba bɛɛ jijalen bɛ i b'a sɔrɔ olu de ye a ko tiɲɛni bɛɛ kuntigi ye Allahu akbar وآخرون jamakulu wɛrɛw bɛ yen n'olu ye olu bɛ silamɛw la tarafu olu ye dɔntiɲɛnali kɛ n'u ka jurumu ye u toli min kɛra kɛlɛ kɔfɛ tabuki kɛlɛ la kalafu o jamakulu ye ɲagami kɛ amalan baara la salihan min ye baara ɲuman ye وآخر u ye baara wɛrɛ kɛ sayyi'a min ye baara jugu ye asa a bɛ se ka bɛn Allahu kamanagan masa أن يتوب a bɛna tuubi minɛ alayhim olu ma inna Allah i k'a dɔn Allahu taala ghafurun ala ye yafa masaya kɛ jɔnw ye رحيم hinɛ masa dɔn a ka a batokɛ jɔnw na ala ma hinɛ ka yafara an ma آمين ala ka hinɛ an na la ayiwa presi k'an ka dugawu kɛ a muso ye ko muso y'o feere la n ka gɛlɛya ma Allahu akbar خذ صدقة ayiwa tuma min ni Tabuki cɛw taara Tabuki cɛw taara ka minnu tu minnu ma taa n'u tora salaya kosɔn ani nasibiya kosɔn donc silamɛw taara ka Tabuki wagati min cɛ kɛ u ye koron bɛɛ sɔrɔ a la an bɛna s'a koron ma k'a ɲɛfɔ aw ye ka tila u segintɔ sa na surunyana Makan Madina la tuma min Ala kira ko ma ko bɔn an setɔ filɛ Madina mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'o ye nafigi ye n'a ma sɔn ka taa an nɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni nafigi don n'a ma sɔn ka taa an nɔfɛ an k'a kelen kelen maa si kana kuma kelen kelen si fɛ n'a kɛra i fa ye i kana kuma a fɛ n'a kɛra i dɔgɔkɛ ye i kana kuma a fɛ n'a kɛra i den ye i kana kuma a fɛ hali n'i fa don n'a y'a kuma n'i fɛ i b'i kɔ don a ma i tɛ t'a laminɛ fakɔrɔba de y'a f'i ye o ala kɛ fakɔrɔba ye o tuma den fa ye fancinin ye kira de ye fakɔrɔba ye Sidina Bakari ye tɛgɛ da a fa tulo kɔrɔ mun ko ko Sidina Bakari tila tɛgɛ da a fa tulo ko dangaden o ko k'a ye fancinin de gosi fakɔrɔba ye o bɛ kɛ foyi t'o la i wolofa yɛrɛ yɛrɛ ala kira yɛrɛ de y'i wolofa yɛrɛ yɛrɛ ye diinɛ wolofa de ka o de ka kɔrɔ ni bɔgɔ wolofa ye wolofa ye ayiwa nin kɛlen sa mɔgɔw bɛ ka na ni min nana don i fa bɛna caya ni fɛ sɛgɛ kuma dɔ dɔgɔkɛ bɛna mɛ kɔkɛ ala kana ja o tɛ se ka bila a la silamɛw y'u datugu da dugu kolonninw ma wa bɛna fɔ wa ba ka se alimu lardu ma rahabat tuma min ni koroni kɛr'u ma sa dɔ de nana ala ko kira ma ko ka o tuubi minɛ olu bolo tuubi minɛna min bolo o ye Abidu Babata ye ani jamakulu olu taar'u yɛrɛ siri Madinɛ piye la ntuloma min bɛ Madinɛ kɔnɔ ntuloma misiri kɔnɔ ka t'u yɛrɛ siri ko maa si t'u foni ni ala kira fɛ a bɛ olu ale de dɔn kɛ ko ale kɔrɔ e b'i sigi yɛrɛ siri yan a ko a denmuso ma ni seli tuma sera i bɛna n foni n bɛ seli ni seli banna i bɛ n siri kira tɛmɛna a la ko nin hinɛ ko a b'olu bɔ ko nin ye mun ye k'a yɛrɛ siri k'aw ko maa si t'a fɔ ni ne tɛ a ko ne fana dun t'a fɔ ni ayi ne t'a fɔ ni fɔ ordre ko patron yɛrɛ fana ne t'a fɔ ni fɔ ordre fana a tilenna ka si ka tile ka si ka tile ka si ka dɔgɔkun kelen kɛ tuma min na ni donda su fɛ dɔrɔn fajiri fɛ an bɛna se kuranɛ aya min ma ni jiginna ni a kuranɛ aya jiginna ala kira dalen bɛ sunɔgɔ la a ma na fɔlɔ kuranɛ aya jiginna ma min kɛ a wulila a wulila a ye dɔ sahaba dɔ wele a ko bataramɔgɔ in ko tubi jiginna n ma sisan n'a y'a yirila o ni vitesse de nana ma ko a b'olu wabata a ko n da fiyɛ a ko n'i ko min ko n y'o bɛɛ d'i ma a ko i ka tubi jiginna a ko ne ka tubi jiginna ne fana ka nafolo bɛɛ n bɔra a bɛɛ rɔ n y'a bɛɛ di ala ma nafolo bɛɛ bɔn ala bɛna kuma o de kan sa ala ko cogo di ko sadakatan e ka minɛni kɛ min amwalihim kabini mumini tuubilen ninnu na sadakatan saraka minnu bolo tutahiruhum n'i b'o lasaniya wa tuzakihim n'i b'o lajɛya biha n'o saraka in ye ala kira y'a ka nafolo tila sabanan minɛ n'i ye nafolo bɛɛ di ala ma n'i ye a bɛɛ di a bɛɛ tɛ ti o bɛ taa bɛɛ minɛ o bɛ tila sabanan de minɛ n'i ko i ka nafolo bɛɛ haramuya nafolo bɛɛ tɛ haramu ye i bɛ hakɛ dɔ de bɔ a la dɔrɔn ka jigin Allahu akbar wa salli e ka dugawu kɛ alayhim o ye inna salawatika i k'a dɔn e Muhamadu ka dugawu sakanun o ye hakililasigi ye lahum o ye ala kira ye dugawu kɛ dɔrɔn banna ko n'an tɛmɛna k'a sɔrɔ an ka teliya walanda ka caya taa labata a nana ma ko wala ko A tora k'a ye a bɛ bɔ misiri kɔnɔ teliya la a bɛɛ ye munafiki kelenw ye i mana an bɛ se ka ko munafikiw a tɔ ma ban halisa fɔlɔ a tɔ ni min ɲɛfɛ an bɛna se jugumanba de ma sisan sa ɔhɔn jugumanba an bɛna se olu ma ba a bɛɛ laban yɔrɔ kuma laban yɔrɔ a bɛna a bɛ min kɛ munafiki la san o san a bɛna kuma o de kan kuma laban yɔrɔ ɔ ni nana kira y'a ye ni salamu bila dɔrɔn a bɛ misiri kɔnɔ tuma bɛɛ nka nin wagati mana kɛ ni salamu bila dɔrɔn a bɛ girin ka bɔ misiri kɔnɔ kira y'i sigi a lajɛ komi ala kɛra n'a ye salamu bila a b'i yɛlɛma n'a ye yɛlɛma ka wuli ka bɔ tɛ dɛ ka bɔ misiri kɔnɔ ni maa maa y'o fɛ dɔɔnin a fɔ k'a ye nkalon tigɛ kira b'i yɛlɛma de a b'i ɲɛsin bayan fan fɛ sisan olu yɛrɛ ka hadisa dɔnnaw y'a dɔn k'a f'u ye ko alimami bɛɛ n'u selila ka sɔmina salamu bila u b'u yɛlɛma k'i ɲɛsin mɔgɔw ma k'u ka bakiyatu salatu kalan fɔlɔ u bolo la ka sɔrɔ ka mɔ ka wele alimami bɛɛ u ka alimami bɛɛ ni e ta bɔr'i fɛ a misiri kɔnɔ o y'a dama mɔgɔ wɛrɛ o tɛ ala kira ka sunna ye kira ye a bɛ yɛlɛmani min kɛ a bɛ nin girintɔ ye ka bɔ tile kelen a y'a ye siɲɛ fila siɲɛ sabanan sa y'a ko Saalaba lima ta'malu amala al-munafiqina mɔgɔ sɛbɛ munafikiw ka baara kɛ kira mana bila dɔ bɛ girin ka bɔ misiri kɔnɔ e ko kira ko man nafigiya koyi a ko fantanya de bonya ne ni muso ka fini kelen bɛ dɔrɔn de b'an bolo ni seli waati sera dɔrɔn n b'a don ka na ni nana n'a ye n bɛna seli nɔfɛ n bɛ bɔ joona sani seli lɛri ka ban muso bɛ se ka fini don ka seli i ka lɛri la a ko teliya kun de y'o ye a ko n'i sera ka ala wele i ka ka zon wari la ee a ko n'ala ye ncinin min d'i ma n'i bɛ so kɔrɔ a ko caman caman ye tile kelen tile fila a sera ka na fɔ a ye ko kira ye ala deli a ka zon wari la a ko n ye min fɔ i se ka ne ladege n'a ye n jɛ sanu bɛ kɛ kulu ye nɔfɛ n'a ye n jɛ wari bɛ kɛ kulu ye nɔfɛ ni mago bɛ min na n b'o ta a la n t'o kɛ dɛ n b'a fɛ ka don kelen balo sɔrɔ n ka dɛsɛ don kelen balo la nka ala barika da tile sabanan na ko siɲɛ sabanan ko kira a ko ala wele n'ala ye n sɔn wari la la walahi la in razaqani Allahu malan la utiyanna kulla dhi habbin habbahu n'a ye wari di yan dɔrɔn n bɛ hakɛtigi bɛ kɛ hakɛ d'a ma parce que a y'i kali de ko a ko wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan min kalli masa ye masa min y'i ci kɛ ni tiɲɛ ye k'i kɛ nabi ɲuman ye n'ala ye n sɔn wari la dɔrɔn n bɛ hakɛtigi bɛ kɛ hakɛ d'a ma ala kana olu fɛ yen olu t'a dɔn adamaden bɛ kale sango silamɛ i bɛ kɛlɛ ala la nkalon kan anw dun bɛ la ilaha illallah o yɛrɛ a y'i bolo kɔrɔta ko Allahumma urzuq sa'ala kamala a y'a fɔ a ye dɔrɔn ala to ala bɛ sɔn wari la a ma dɔwɛrɛ fɔ a ye o ala bɛ sɔn wari la a ma don haliwa la a ma foyi kɛ nin jɔlen ɲɛna a y'a bila ko ala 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 bɛ sɔn wari la wari sulila ka garisɛgɛ dayɛlɛ a ye yɔrɔ bɛɛ garisɛgɛ nana ala fili a ye layidu min ta k'a bɛ hakɛw bɔ a dɛsɛra ka ala ka jaka yɛrɛ de fɔlɔ san san o san se mɔgɔ wɛrɛ ta ma fa ta ma di ba ta ma di teri ma ta ma di ɲuman ta ma di ala yɛrɛ ta ma di a la kabini o kɛra ala kɛra ko bɔn bɔnɛ b'i ye bɔnɛ b'i ye bɔnɛ b'i ye Saalaba bɔnɛ b'i ye Saalaba ko ka naani jaka ye ani misali kira ko ala ye ne balo minɛ nin na ne t'a minɛ a nana Seydina Bakari kira ko k'i ka kuma kɛra ɲɛna ala kɛra fɛ yen ko ne t'a minɛ bɔ dɔrɔn n'a ye a nana Seydina Umaru fɛ yen ko ko ni ma bɔ n da la walahi i ka kuma kɛra Seydina Bakari bɛ kuma don min na ala kɛra bɛ kɛ tuma min bɛ yen ni ma bɔ n da la n b'i yɔrɔ min si ka ca yɔrɔ min n b'a tigɛ ka bɔ i la o bɔda ye n bolo aa bɔra Seydina Usumani nana ko ka i ka a ka cɛ saba in ye min bɛ kɛ a bɛɛ kɛra n sigilen ɲɛna taa ni kɛ jɛgɛ ye ne t'a minɛ saro cogo di la mun de ye munafigiw ye a bɔ o don ni nasa ni Abu Lubaba ta ale n'i b'a ala fɛ dɔrɔn n'i ye kojugu kɛ i ka tobi n'a fɔra k'a bɛ bɛn i ka fɛn bɛɛ ma i b'a don a da fɛ i ka tobi ko tobi bɛ ne bolo n'a fɔra k'a bɛ bɛn i ka fɛn bɛɛ ma komi misali da n bɛ misali d'i ma ni diɲɛ wari bɛɛ b'i bolo Ni fɛn dɔ jani i ngɔnɔ na sisan n'a ma bɔ sisan i bɛ sa wari wari bɛ yen i b'a bɛɛ di bonbonso k'a ka bɔ i ngɔnɔ la bon mumuni ɲuman bɛ o ten n'ale y'a ta di wa a tɛ ko ko kelen de bɛ ɲɔgɔn kɔ k'a fɔ k'a bɛ se a ma wa a tɛ se a ma fiyewu ɔ n'a n'a fɛn sisan n'o y'a ta n'a banna sababu cɛ ɛ ne ma ma se k'o bɛɛ di o la wa han fɛn fɛn min ɛ ɛ wa wa taa bɛ fɛn min bɔ alima bɛnna sɔgɔma ma wallahu wallahu taala ala ye mɛnni masa ye jɔnw ka duwawu la alimun dɔnni masa n'u ka ŋaniyaw ye yala muminu ma se k'a dɔn wa anna k'a fɔ alahu taala wa ala tigitigi yaqbalu tawbata ala de bɛ tubi minɛ ka bɔ a ka jɔnw ma wa ya'khudhu sadaqati saraka ncinin min bɛ jɔ ala ala b'a minɛ yala minnu m'o dɔn wa wa anna yala u bɛ se k'a dɔn wa k'a fɔ ala ala tigitigi at-tawwab ale de ye tubi minɛ caman masa ye arrahimu hinɛ masa la ka jɔn kɛ yala u t'o dɔn n'a y'o dɔn sa o tuma a ye tubi ka taa alahu taala ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na bɔn ni yan nɔ a ko wasalli alayhim inna salawatika sakanun.